fitinama wadi ya to ciden ku sallallahu alaihi wa sallam akon mugo wali ce wali muso amake fulai roshi ko shetane da aka sabar nan awa ko shetane ko ni ce ale na ya ka binye filila ko abije wala fo muso ko fanfela la muso ko fanfela o ye fitina belebele bayde ni mogo kanki yere kolosama wadi ya to salafu caman temena ushiranna muso konya salafu doko o ya sura shibe sambi wolonfula ani nani akonne shibe sambi wolonfula ani nani ma wallahi ana balagtu li ana الرابع والسبعين من الأمور أغشى على النفس من فتنة النساء سلفو دو ينفو كو والله نشي سيرا سامبي ولون فلاني ناني من بسيران يركوني مسو فتنة بسيران يركوني مسو كولا أكو كما من نمو من يفونان كاي ميمونة ابن مهران رحمه الله أقول لا تدخل على إمراتي ولو قلت أعلمها كتاب الله ميمونة بن مهران سلف دوريرو أقول كندو ولي مسوكره hari ni yere ya ko konne be ta Allah kala laka kitabu de la akwai kana kede kana do wali musokade hari ni ya ko koy be ta Allah kala laka kitabu de la min kuma be hiliyatil awliya kono ciiden yere do yo fofana iyyakum wad-dukhul ala an-nisa ciiden ko bawma kana do wali muso kade ceedo ko ciide ma afaratil ham akum muso yere ka bali masrudu afurulu daga munna uba ce ka bali masru ciiden kal hamu huwa maut ako yere da yasa yayi bal man ka siso te nunun kono na burusula dugu bawla do ba mimbe ni dogoni do ba aka koroke ka musoka ube koro do ba ka dogoni ka musoka ube ye kono dala wote banka siso tela aka canka siso tela yere de wodi ato ciiden ko yere de kajugo parce que sunu tilo be nyugonka janko lada korkunta munun tumbambulo ka koro si sa de hada madaw nyire hada madaw nyaayele la do bora ola ko e way koroke ka muso bolola kala kuma kuntan fo nyogonye bolola kala ni nyogon gosi ni nyogon ge ka do so kono balaw belebele baw fitino balaw belebele baw waye kasaram min kan ka kafonan ka si sote lambali ma tese ka foka kabba haramu do tebbe cidin ko kana doaka hukum muso a ce ka bal musuru ka cidin ko yere de ka dugu parce que ni ce wore bora ewa yoro wore kana do wali du kono ko abedo muso ka so kono mogo bale sege bale ge mais ani min be nyogon ka soni tila be don ka bo kaka a muso yere bal musuru de nenye ani ni ufa fula de do a muso ce ewa dogoni de nenye ibo min kalama be ko jugula mo ta kalama o yere de kajugo ayama boma fitina wudi do wode ya to deresu damina to nko abdurrahman nasir sadiya kitabu min dila ako aben nin kisa kono fonnan kay min be ayere mina kabo wali muso makake yere tanga bagaye ako lu fana kam misaliya anu ewa ukal ewa ladgali kata ewa yusufuma ko be soro kisa kono ayen ni yoro de fonnan ka waka yero mina de janko an katile min fulani ye telefoni munun fulani ye no bawo bolon aya yere kursi wali muso made ewa epi ambe ko min na ni ewa ko yi soro muso ko la yoro nin kala be diyan soro ulu ka wakati dugu de be bo kalama me sisa ni eye ko soro la kan kisa ma jiya be de be bo kalama yoro nin kala waye bala wuye de waye fitina ede muso ko fitina yere kabbo mo kan ka sira muso ko ki yere ka fitina on de ka tilela parce que yere ka kuma ko Facebook de wa Facebook yoro nin kala ciden ye kuma min fo o sabati lemtu la sisade ciden ko cedo be ibe kuma do fo kuma imbe sejiya fantanani bela min ibrahima sulem
akunni hadisa be foddommi shebo nye koro shebo dalen be cide na ye ko dogole min foto shikala mo shima nyinin kala udara la cide nyi min fo be na ke ma tuntu tilela akwa fulande tilela sisa e dale ikallinka i dale ikadilanka ika telefoni bi bolo fuiti ka kuma ne jiyan fantanani cenne ka bolon koni tek i kuma na yi bolon koni bola dora sera jiyan fantanani iye photo fili bolon koni bora la doro jiyan fantanani be yaye hadisa fule ka barake sisa de bo sisa de an ka wakati la mogo kanki yire kolosi muso fitina ika siranye wori yatu memuna bi mirani ko tuguni lain utminan ala baitil mali habbu ilayya min an utmina ala imurati ako baitil mali aka fanna furola aka danna ya da aleka ko koloshi ko o kadi aleye katima kan muso kelendi ale ma ko koloshi ko ale dalen bani baitul mali la na dalen tani muso la de baitul mali jemana be ka baitul mali o danna ya kada ale ko o kurushili kadi ale ma ka khalifa o khalifa ma ko kadi ale katime ka muso khalifa ale ma de sayyid ibn musayyib ko tuguri ako maqiftu ala nafsi shay'an maqafatin nisa'i ako ale masira yirini fi kura kanyana ma ya kono katime muso ka ko ale sira lembe muso ko la chogomi ko ale masira yire kuro ko shila jiya kono kobo qalu ya aba muhammad uko muhammadu fa inna mislaka la yuridu nisa wala turiduhu uko ay nyogona o ya so ale fana be sambi wolon fula sambi segi nyogona hari nyaw fana ta chogola yire uko muhammadu fa nyogona fana muso makote ela makote musola nyogona fana be sira awa kombe min fo awye woyenninda yede mbesira nyere ma fengo fenye jiya kono ye muso kore bal ma hada madenki re korosi wodi yato yusufu yere sirana yade tuma mi har be muso bolo tigira akama